Balima Annokuma, très urgent. Balima billet dimanche 4 janvier 2025. Amboraka information télémando soro. Ko kasaroni soribugu cɛ u ye jatigɛwale mɔgɔw ye kojugu dɔ ta ka ɲɛsin an ka sɔrɔsiw ma an bɛna o jaabiw yira u la an ka soutien bɛ Mali armée an ye information filanan mun sɔrɔ ayiwa ko jatigɛwale mɔgɔw kɛlen bɛ ko ka fanga sɔrɔ dugu in na dɛ karata mara la dɛ ko lambidu dugu caman bɛ k'u ye dugu caman minɛ déjà Asimi kanubagaba dɔ bɛ yen ale yɛrɛ bɔra bi a jigilatigɛ kuma dɔw fɔ an bɛn'o kala mɛn da ye mɛn tigila de maliyɛnw mun kɛra an bɛna a kala fɔlɔ an ka jɛ ko lamɛn fɔlɔ aw n'an ka lamɛn a ye lamɛn fɔlɔ min bɔra Zalla Kapazi kan an bɛla mujahidun jamaatu nusratul islam wal muslimin o ko ye janda Mali militaire ɲɛ bi wulada na sisan militaire minnu tun bɛ ka na ni citerne ye Kasaro ani Soribugu o filɛ ni ɲɔgɔn cɛ o filɛ nin ye Kaye mara la bi wulada na ni ka bɛn ni Rajabu kalo tile 14 hijira san 1447 le 3 janvier 2026 wallahu akbar wa izzatillah aw n'an ka jɛ an ka lamɛn ɲɔgɔn fɛ sisan a ye lajɛ sisan aw bɛɛ ka mobili lajɛ sisan aw bɛɛ ɲɛ bɛ nin mobili la de n'est-ce pas bon a y'a lajɛ mun kɛlen don aw bɛna ye sisan mun kɛra maliyɛn bɛɛ ka lajɛ mun kɛlen don jatigɛwale mɔgɔw taara citerne de jeni dugula mɔgɔw fana bɛ ka taga o essence sori ka k'u ka taga n'a ye gratuitement maliyɛnw ni de bɛ ka kɛ Mali la bi a tigi yɛrɛ y'a filmé mɔgɔ min y'a filmé nin tɛ tero dɛ nin tigi ye voyage kɛla dɔ de y'a filmé a y'a yira bɛɛ lajɛlen y'a ye bon nin de bɛ ka kɛ u y'an ka citerne cɛman jeni nin tɛ tugu aw la dɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ka bala tuguni an balimacɛ dɔ bɛ yen nɔ ale ye Asimi Goyita kanubagaba de ye a kumana bi an balimacɛ a dusu bɔra bi a kumana an bɛna a yɛrɛ kumakan kala aw ni an bɛ jɛ ka kumakan in lamɛn ɲɔgɔn fɛ ko mɛn da ye mɛn tigila de ye bon an balimacɛ kɛ dusu bɔra a kumana aw ni an ka jɛ an ka kumakan in lamɛn fɔlɔ Maliyɛnw salam alaikum ani wula ani su a ye nin kuma lamɛn dɛ maliyɛnw juma la Ala k'an ka jumaw kɛ Ala ka juma caman ba yira ne ni aw la a bɛɛ ka bato kɛlɛ bɛɛ lajɛlen mina Ala ka sababu ɲuman ni Asimi kanubagaba dɔ de ye walasa n badenw an b'a fɔ aw ye dɛmɛ cogo tɛ Asimu la a lamɛnna ka k'u mɛn dɛmɛ cogo t'a la voilà yɛrɛ sɛgɛnɛ don Asimu dɛmɛli la ne ma sira foyi y'a la dɛmɛ cogo t'a la badenw lambi di sɔma ɲaga tɛ Musa Hatuma ka dugu bi an ye kunnafoni jumɛn sɔrɔ awa ko jihadisiw kɛra ka yafa tew voilà i bɛ fali mɛn an ye kunnafoni sɔrɔ cogo min dɛ i bɛ fali mɛn dɛ kɛra ka yafa tew awɔ u ka mara de bɛ yen kan bi a y'a lamɛn dɛ n'olu k'a ka kɛ cogo min yen bi a bɛ kɛ o cogo de la voilà ni Asimi kanubagaba dɔ de la non Asimu tɛ se ka dɛmɛ cogo t'a la c'est pas possible parce que jamana yɔrɔ ɲanama
Anga be bagamina doni. Ayala mede. Et puis malgré tout ça, ni do kumaga me bomogo. Ay ba foko antlala. Ko antlala kila peu. Anyu be faka ko ba peu. Ah. Segu buzukonla be gani ngamla. Kak kologa. Karta bi obe oga mara ko. Karta klingling. Te karta se saka pinyo me ka tai sako ke. Voilà. Oh, lambidu nuyo fana mina. Wo koro obe karta kulle be mina. Abana. No, yore juma me asimu bolo sa. Yoshi. Kafo yore juma ne be asimu ka mara ko na sisa. Nerem fleka kuma fe nerem maragadi. Maraga dugu fɛn be ka taa Kayimara fanfɛla la. Maraga caman bɛ na aventure la. An bɛ wari fara ɲɔgɔn kan. Dɔgɔtɔrɔso maragaw b'o jɔ u ka dugu la. U mago tɛ gouvernement ka foyi la. Olu b'o maɲuman ko min na bi dɛ. Bina Jara ka mɔgɔw de bɛ ka taa o dugu fana minɛ olu la bi. A mɔnɛ ka bon. Maraga groupe caman b'o ye ne bɔ a sanfɛ. Mais a caman u kara ka ne yɛlɛ groupe dɔw sanfɛ bi. A dɔw ye yafa deli ne fɛ. Ne ko non. Ne ta te faso de parce que ne ko in turu ma se e ma domina di I bolo ko to be klonga de la bon ni filɛ ni cɛ mun filɛ ka kuma ta diɲɛ dɔgɔma te mo ni mamu da sogɛli kan mais ne b'a faamuya parce que a t'a dɔn di parce que an maraka ninnu filɛ n'an kɛr'i fɛ dɔrɔn an bɛ tugu i kɔ di fo n'an kun gosira koko kun wagati min na dɔrɔn an b'a fɛ i m'a ye mɔgɔw b'a fɔ ko maraka man k'i kun wa bon n'a bɛ sɔrɔ nin de la ndoro de do parce que an kono jelen de do nan keri fe voilà la réalité parce que ale turu ma sale ka duguma ale bolo saba quoi parce que ko imbe tende ou ni turu ma se bon sadi ngon ne be ka kemali sadi e ka dugu be ka attaquer e be ka fo ki ka dugu be ka attaquer o be digi transition de mebagaw la ko no kebe ka armée to tien ko tien to la c'est-à-dire i ka dugu be ka ci i be fe ka fo ku kana I deme mais et se ko boyda ni o boyda obi neni obi ke faso de njugu yo ko son ambe asimi be birikan bol de la ni révolution ye quoi wala ni te là-bas kombe là-bas ni ya ke tugo iba don quoi sombe dia o damene bo don billahi tallahi galon bobe ka ken galon de ka ni chef flani ni asimi kanu baga de angana nyongo ngende mogoma poussé fana asimi contre la ayere de réalité ayere de nyele la ayaye nunu en galon tikela udi uti cheka mais si termu be ka attaquer ça dit ko be ke ngo farabugu ka wulla ki jode farabugu be attaquer domina ko galon tikela wi skilo to pamako kono farabugu ka yere de wulla farabugu mairie adjoint olu de bora ko farabugu minana kabe mo nubulu mais jamana bi se ka ke ko galon tike mo ye ko ka jamana deme mais ay tien fo mais tien de te fo depuis où donna galon tike la to ala u baraka ba wugati mina kumbe tien fo wugati do kara an nga sura su sara kuma bla armée ka page ça fait ko sura su sara depuis asimi armée ta ka ayelema yere ka buluka ko be kran galoni tout est mensonge 2022 an nga sura su kuma na sa akumbe bla armée ka page ça fait ko mali sura su sara hali armée kuma na défaite ke armée kuma na dese ka do do la armée kuma bla ka page ça fait ko malheureusement on a eu des pertes armée era kumbo bla folo o ka soro sa do camarade kumbe armée kuna mais bi asimi abele maka ke anaka sunguru tadi ani muribo kone depuis mokolongo commence ka ibi siondo armée ko la trop c'est fini voilà la réalité mais arama de nyom se ka ki faso denye ke bi bayi faso la chiko jume aburante mali fedia e ma ne be danga dona dungudu ne ba danga dona ne ka do be ka mirede ne ko ne asimi be tien ka ala ka asimi ke kalu yele ka sangorota mais na asimi be galon ka ala ka libu na asimi be tien de kan kabe ka mali do tien ka tiki ala ka asimi sangorota ala ka asimi jugu be malu mais na asimi be galon ka ala ka asimi libu be ki daji toi kun chamanchala do flate temoka o to awude o mais ne ka do be ka mena bi parce que mo be ka boko kalama uye machina fambe ro bemine
u y'a bɛɛ minɛ bi o bɛɛ b'u bolo bi u bɛ ka taa karata maraw bɛɛ minɛ bi Mali kɔrɔn tilebi fɛ santiri cɛ u bɛ ka dugu minɛ fan bɛɛ bi o bɛɛ la u sigilen bɛ Bamakɔ kɔnɔ u bɛ politiki ko kɛlɛ la u bɛ fara-farali ko kumaw la ka mɔgɔw bila ɲɔgɔn na mais aw ni minnu bɛ kɛlɛ la olu bɛ ka gagner terrain kan don o don aw bɛ ka maliyɛnw bila ɲɔgɔn na don o don ini mouvement basi mandi Assimi jɔn de ka di bi ani parti politique te mandi ani mouvement sérieux mandi galontigɛlaw de b'a kɔ marifa b'a bolo mais marifa in bɛ tila ka marifa kelen de bɛ tila ka sigi contre la ça c'est clair cɛ filɛ cɛ kuma fɔ a ye tiɲɛ de fɔ an ka kuma tɔ lamɛn cɛ ko ko dɛmɛ cogo tɛ Assimi na ni Assimi dɛmɛbaga ba de dɛ an ka nin kuma mɛn i bɛ mɔgɔ dɛmɛ ni a b'i lamɛn i bɛ mɔgɔ dɛmɛ ni baasi k'a b'olu de lamɛn a bɛ mada ye dɔw de ma olu ka parce que a ko Assimi bɛ mɔgɔ min na mɛn ko fanga kɔrɔ mɔgɔ minnu gɛnna k'olu de Assimi la ladilibaga ye an k'o yɔrɔ lamɛn t'i dɛmɛ o t'i fɛ u tɛ réalité f'i ye u b'a bɛɛ de dugu la ni e bira dɔ mɛn u bɛ mɔgɔ kura min bɛ na u bɛ bolo fara nɔfɛ tan voilà ni jeliw mɛn ye fanga kɔrɔw bi olu le talen bɛ ka gara Assimi na ka mada ye dugu olu ma olu le b'u ka kow pesante wa u bɛ wolo de lamɛn voilà lamidi minalen fɛlɛ quoi o journaliste n'a vidéoman est-ce qu'il b'a kɛlɛ ɲɛ ka bɔ ka fɔ u t'a fɔ fo ka diɲɛ u t'a fɔ jamais u t'a fɔ parce que ninnu t'i dɛmɛ o u t'i fɛ u tɛ réalité f'i ye u b'a bɛɛ de dugu la ni e bira dɔ mɛn u bɛ mɔgɔ kura min bɛ na u bɛ bolo fara nɔfɛ tan Boubou Mabel m'a fɔ di ni Assimi yɛrɛ y'olu le choisir k'a b'olu de lamɛn a bɛ mada ye dɔw de ma olu ka conseil a b'o de lamɛn voilà o kɔni tɛ mɔgɔ nɔ ye o tɛ mɔgɔ nɔ ye dɛ o tɛ aw nɔ ye o ye Assimi yɛrɛ de nɔ ye o t'aw nɔ ye mais hali bi aw bɛ tiɲɛ fɔ kuma bɛɛ filɛ maliyɛnw walahi hali bi aw bɛ tiɲɛ fɔ aw bɛ n'a faamu parce que ɲɔgɔn nɛgɛ a bɛ dɔ de k'a la ɲɔgɔn nɛgɛ a bɛ dɔ de k'a la a tɛ badaba tɛ baraba a tɛ badaba voilà an ye solution bɛɛ fɔ an ye solution bɛɛ posé fo dɔw ye u ni di Isa jamana y'a ka solution fɔ fo a y'a yɛrɛ garanti n'a ka solution ma marché k'u k'ale minɛ k'a faga mais Assimi ma hali o kuma la mais surtout ko ka jaabi quoi parce que a t'aw na mɛn quoi a bɛ i bɛ ka mɔgɔw le lamɛn minnu ye fanga kɔrɔ bi a b'olu le la mais a dalen b'olu la wa jigi b'olu la ka wa a n'olu le bɛ baara la kuma bɛɛ filɛ balimacɛ e ye n dɔn bi de kuma bɛɛ filɛ nin kuma bɛɛ filɛ Boubou Mabel bɔra bɛɛ ɲɛna Boubou ma dogo dɛ Boubou Mabel ko k'ale tɛgɛrɛ fɔla de ko est-ce que ko tɛgɛrɛ fɔla ko mɔgɔ dila ka tɛgɛrɛ fɔla galali ya n ko Boubou Mabel y'a fɔ a fɔra don min na ko ni Assimi binna don min na ko bɛ Boubou sɔrɔ Boubou Mabel ko foyi t'ale sɔrɔ ko parce que k'ale tɛgɛrɛ fɔla de Boubou Mabel y'a fɔ vidéo la ne y'a vidéo kala maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ye vidéo in lamɛn Boubou Mabel y'a fɔ ko tɛgɛrɛ fɔla tɛ gala dɛ k'ale ye tɛgɛrɛ fɔla di ko hali sini ko ni Assimi binna ko mɔgɔ mɛn na ale Boubou Mabel ale bɛ tɛgɛrɛ fɔ o tigi kun fana n k'a y'a fɔ a ma dogo mɔgɔ la Boubou y'o fɔ o vidéo bɛ yen a fɛn bɛɛ bɛ yen voilà Boubou ka o vidéo bɛ yen an y'o vidéo yɛrɛ jouer yɛrɛ je pense que a vidéo kun bɛ n bolo yan yɔrɔ dɔ la mais n pɛrɛnnen tɛ k'a jouer bi quoi je n'ai pas sinon n t'ale ye non a vidéo tɛ yan nɔ ya peut-être prochainement voilà donc ni ala sɔnna ma an bɛ nana jouer don dɔ la quoi n hakili la n ka bɛ n bolo kan mais malheureusement a tɛ n bolo yan nɔ voilà sinon Boubou Mabel y'a fɔ Boubou n'a pas caché
Boubou y'a fɔ k'ale tɛgɛrɛ fɔla de dɛ ko ni tɛgɛrɛ bɛ fɔ dɔrɔn k'ale ale bɛ tɛgɛrɛ fɔ dɔrɔn de la. Il n'a pas caché ça. Donc k'a fɔ an na ala ka tiɲɛ bange. Donc ni ne kun b'an bolo ka yira maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ala ka tiɲɛ bange. Maliyɛn fɛn fɛn bɛ Faransi, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada ka wari ci nɔgɔya la. A bɛ Senwave application télécharger. N'a ye Senwave application télécharger a photo filɛ a bɛ ne ka kɔrɔ promo don urgent 10 € bɛ na o y'a yɛrɛ ta ko fa b'a ka banque information bɛ don. Aw somɔgɔw bɛ Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka orange numéro ta n'u tɔgɔ bɛ carte kan n'a wari ci u b'a sɔrɔ orange money na sur place. Wari cogo fɔlɔ tɛ dɔrɔmɛ 1 sara wari cogo filanan sabanan badabada 1,97 €, 2 €, 200 dɔrɔn. Donc wari cogo fɔlɔ aw tɛ dɔrɔmɛ 1 sara hali filanan ni sabanan aw tɛ dɔrɔmɛ 1 sara a b'a kɛ to n filila wɔɔrɔ n'a kan bɛ caw.